ewo an kala da minye anko deresu kono nambe fe min wakati la ambe mo hakili jigi ola nin kalo ina mo harami kalo de do amen bi ndumpo alaka jo anka do ambe kalo min kono ambe alaka la horma kalo ndo kono nin kalo alaye atiletanna sariya ya tiletanna ya fasamanci dama shirin yan kanu kata su makalo yin kono kan kanu kata nin kalo tile kononto na tanna sunima anana bi hurrata ka hadisa kono ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdal siyam ba'da ramadan shahrullah al-muharram wa afdal salat بعد الفريدة صلاة الليل رواه مسلم أبو هريرة كوكو تشيدين كو سونا سومين كني كتمي سومبكا كالو مي سون كني كتمي سومبكا سونغالو كالو تمنين كوفي وي ألاك الله رما كالو إندي يعني محرم أكو سلو فنالا فردا كوفي سلي من كني نسلي بسو في النافلة مسلم يا حديث يمو حديث ورنا وان عائشة رضي الله عنها قالت كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء فمن صامه ومن تركه أخرجه البخاري ومسلم حديث أورينا نمبا عائشة بلو أكون من يجوم من كلو من فلين محرم كلو تلتنا أقرأ شغان كو تنبا سمك جاهلية لا وچيدن ياسو تمام چيدن نانا مدينة فنا ياسو أيام هو نيامريا وكاسو نتمام سنغلو فردايانا أو ميني جوم من تلتنا سونية أكيراسا أبورا واجبي لا ناكدي ميني باسو ناسو من دي باتوي ساني سنغلو كفردايا جوم من تلتنا سوني توني واجبي دي تمامي أفردايا أكا واجبيا تشيدي نيوتوي أكيرا مستحبوي فين كانوني ناكدي ميني باسو نامن دي باتوي نيني حديثة دوي حديث دون أنا واني بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة ووجد اليهود صيام يوم عاشوراء فقال ما هذا يوم فقالوا هذا يوم عجيب أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه صامهم موسى سكرا فنحن نصومه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى منكم وصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه حديث أورينا عن عبد الله بن عباس أكو تمام تشيدن نانا مدينة أياسرو يهوديا وبين نينكالو تلتنانسو تشيدن كو يهوديا ونين دومي فلين ناو باسو أباسو منكما وكو أمبين نيندو يسو نيني دومبا دي ala ye musa na ka mogo kisi nindo indela ka firauna na ka jama halaki ku to ji kono nindo indela musa ya su ka barka da alai an fana basu awa ciden ko an ni musa bonyani kaka kateme auka ciden ya su aye mogo nyamar ya auka su ni hadisan be dirsu folo mi surala ka fo tinya anin galon mu mena nyugo na chogo tinya de bese galona wakati befana ni tiɲa a gerentera cogo cogo a ɲangira cogo cogo ala bɛ tiɲa tigi de dɛmɛ galon tigi kan ala ye kabako dɔ yira n na k'a fɔ nin kalo tile 10 kɛra don ye don min ni ala y'a ka tiɲa dɛmɛ ka galontigiw ko halaki k'u to ji kɔnɔ min ye firawuna n'a ka jama lesoba de don k'a fɔ hadamaden
ni kera kafiri yo i kera mushriki yo i kera munafiki yo i kera bid'a mo de yo Musa ni Firauna ka kisa min fulen ni nye abin le so nyira kelen kelen na ka fo mo si kani disida ni dina chinyala ate kuila itese ate kuila ibe donde makono ika halaki do ika fura do ki fura ka boni ndugu koloka kana ni sunna jo kan ni dina chinya do ibo donde makono ala boro itese odiato doyin a sunni kera sariya pour fo kata lagara doyin na to na mogo hakirina jigi ko dola Firauna aka wakati folo la bani sirankaw ka denke be aya be kantige ko ale be masaya minni fanga minna abe dina cinya minna ko dembe bo bani sirankaw de la o de bena dankara la ka fanga bipew Firauna kera de bani sirankaw ni denke wolola kantigeli kelaw de ba bolo muso ni muso konomay korosiri kelaw de be enofe e jigina yoro mi denke o ba kantige ka faga tungami o kera ayere ka mogo ya fwaye o ko ifule ka bansilan ko ka denke o kantigete ite foito an fana e ka kabila mogo an te bara gele be bansilan ko ka cewu de ba ke ni ya be fagate an yire be laba kan ka bara o keda yo aya ke sisa ni sai ni denke munun wolola be ulu bila sanwere denke abe ulu kantige hari ni ma ubeba me ukana chaya no be fanga soro no be senna ayeni hakina fanata ni hakina tale denke ube bila samina ni kantige teke haruna wolola ola denke kambe tige samina musa wolola odela la yughni li hadari an li qadari yere korosite foy bola kala tigela ala yude yira Firauna la ani mogo ka Firauna ka jogo anaka hakirina be ila dugu koloyinka ala ya yirela ko ibe sira nin dina tinyaminye ko me France ni furu jogo mi de no ba ke kasariya jogo ka laisteni demokrati nati pour nin dina kana fanga soroda ka tinya de la yughni li hadiran li qadari ni ala ya latige ko nin dina be sabati foy te se ka tinya yere korosite foy bola kala tigela Musa kera Firauna yere de be awa abitsi min ke abala Firauna de basara kan na fakati ka fere bo ka ba na fakati min bena dankarila ki ka kocinya to yere de bo lamu nta doni da mo ka de ika dankari baga de fure ni min bi halake ki dankari o de fule ni nta doni da mo wore kude yere de ba balo aka dankari la ya ka iran ne de alaite alai aya allamu na Firauna yere ka so de kono aba ka dumuni du Firauna de ba fere bo ka fembe ke fo wakati mi ala ya ciyama ko munumuno ne unu nyogonce ko man ka wakati tobo fo annana seddegerema ala ko Musa ma ini barisalankaw ayebo akata Baitul Maqdis ne ala ba fe ka minke mba fe koke Musa na ka mo boran sufelala dugu jele umu ye dugu kono ko Firauna mo tara de ko bas aya ka jamana dembe fara nyogonka mo bese kelela kele bolo be jamana dembe fara la nyogonka ako an ka wuli an ka tu no fe an ko no la yoro mi duran ka be faka sinya kele u yere na tunu u ka dina na tunu wuli la uno fe ala yere ko fatibahum musriqina tile bo wakati tile be bo yoro mi duro u bena ku Musa na ka jamala Musa ka jama fana Firauna na ka jama bena kula yoro mi duro baji fule unye fela baji be u ko fela Firauna ka jama be ala ko falamma tara li jama'an qala ashabu Musa inna lamudrakuna tumeme jama fule nyogonye unya be nyogonna Musa ka mo ko Musa ma u ko sisa koni Firauna na ka jama kuna au na uyan soro kaba ni mbaji fula unte cheka doni mkono nunu fule au ka ko bana qala Musa ko kalla
إنما ربي سيهديني أكو أي وما كنا ده نتيجة على فرلم بانكايا أبين دمه ambe kisini sira minya la boyira nabi nyuma be nin chogo de la mu'minu fana be idalem be ala ka demende la ko sura chogo mu'minu disukunte wula nola jitaw de be sira munafiqu de be sira dina balu de be sira wallahi mu'minu da falenye ni ala ka dina joli dugu koloka a disukunte yere fola fere tigara mu'minu disukun jolende ala bi jikri la tatmainul qulub mu'minu disukunte wula nola Musa biskuma wuli anola akon tigi ala parlem ben kaya ambe kisini sira minye aben kanda katama ويريد لك فأوحينا إلى موسى أن أضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم ألاك عليه وهو بلا موسى ما كون موسى باجي كبرين كي كباجي نغوسي موسى برين كي كباجي نغوسي باجي فرلا كبونيونا نيرو كوتي بتا كدانين كنيمبتا كدانين كاكي كومي كلوبا سوراتان فلابورا باجي كونو niya a tone nya nyugon ka je tone nyugon ka be komi kulu siratani fula bora siratani fula bole ala ko wajila funa sammali akharina tuma mi siraw bora je tona nyugon ka akonye tonu nyu gere firana ka jama nyu tente kana ku gere musa na ka jama donna wa anzayna musa wa man ma'ahu ajma'in Musa na ka jama donna Musa na ka mo nyu bekisi kelema tola ni Musa na ka jama bekisi summa aghraqna li akharina ako okofe to nunu nya beto jikono inna fi zalika la ayata wama kana aktharun nas wama kana aktharuhum mu'minina ima la yire akunnin qisa min fulenye tamanse benina de leso de benina tamase de benina akome uchama make mu'mini de tamase de minna cinya tigi kelenkelenye ka fobe cinya minka sabataka dombiye wala aqibatu lil muttaqina ita de bellaba galon tigi fana leso benina de ibe ka galon bewa galon minna ko be cinya duga ebe duga cinya nye ala bi disi farate kuila ودي أتولك آية وركنوا إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين مآجرتهم ولهم اللعنة لهم سوء الدار ألقل والله ألقلناك والله ne ala binka ciidewun deme ama to ciidewun doronare akwani mogo kera mu'mini wallahi ne ala binka ciidewun deme ani mogo limanaga mbude me jiyanyana mo yakono o yawma yaqumu la shahadu ani dommi ne sere ube jo qiyama do ciidewun deme nendo ala be ciidewun deme akalila kade ndinka ciidewun deme mogo ye mu'mini de ne ala bi deme ne jinya kono tawam bi deme la gara dommi tonyali kala ka ujura fote foy na famaye ni ya yantigala amma se katile itama aw ko lesde do demokrasi de tumbambulo karamo jugo de yam filiyo e wanne tura ammo kewde ko yawma la yanfa'u zalimina ma'ajratuhum o do to nyali kelaw ka ujuru foto foyna fuma walahumul la'natu alaka danga de buka walahum su'ud dari ka jugu so jugu la gara o de buye jannaba de buye donc bekal lese soronina konni nyedde wa jomina tannade alaye musa na ka jama kisi ka firawna ka jama halaki cinya de besen galonna cinya o besen galonna galon de se cinya la yorosi dun khaymu yode fo ako cinya be la jarabi de ala be cinya la jarabi mais ale de be laba ale de be deme ala yodo ira donc ciide nyanya maria jomina tanna akasu anana hadisa dola tuma me ciiden nana madina aye jom minat tannasu kafra yahudiya ka talifa li qulubihim parce que ciiden ka kunfolo la ni delila mana ko ka yahudiya fonko nyonya fengo fenna o kabatu togo watumbo nyona de ke pour yahudiya na sika islamiya kanu una do islamiya la
ودياتو يتنا سوكا فاروكا مي أكا وقتو لبا كسي لبا نانا أدو وقتو مي كافو نونو كان جلون دي فويت نونو سبي كابو ننغلو إنكا كان جلون دي دو أني ألا يانيا مريا فنا أو أقول لين بغيتو إلى قابل لا سمن تاشيا في سهي مسلم أقول ألا يا إيراني لا سامور نيو يه مبكونون تناسو كتنا فراغ pour ni yahudiya kana ke bato choko kelena ni yahudiya kana ke bato choko ko rube tande su ne bu fonko nyonya ka kononto nasu ka tanna fara kan nu ka bonyo kon koro bato choko la donc ni ya yiranna yahudan ni nasara choko si an kanu dege man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum cidin ko mugo ni bonko nyonya kala dege ka kuma kawnu fini den choko na kan la daw ana bato choko akoyo doye kaba yo doye kaba donc akera aw masunay o sanyelema min ni ciren ko sangore be kono to nasu katanna faraka o say ma ciden soro dinya kuna fatwa donc akera ciren kam manto masunay an ka kono to nasu an katanna faraka hari sawre nana qaliful yahuda sumu yawman qablahu aw yawma ba'dahu wa bi musnad imam ahmad kono ko ay yahude fonko nyonya aka don soanye ou aka don so akofe mais minye musna imam ahmad at-tahqiq baga minya aka hadisa tente soyebo arna woto akonne hadisa allah fulendo mamar nasir din albana akonne hadisa allah fulendo hadisa min ko aye don so anye ou aka don so akofe hadisa allah fulendo hadisa nana na chogo do fanala qaliful yahuda sumu yawma qablahu wa yawma ba'dahu ayi yahude fonko nyonya ayi don soanye aka don so akofe afana ka sanadu la fulendo ni hadisa fula be ma sahawu la fulendo min kuni sahara yahude ka fonko nyonya ni konontona ani tanna ode sahara ci demburu ni hadisa fula min fuleni nyonga si ma saha no na tabe doni ke bago yesege segeli ke ko minye jom mina tanna sunni min fuleni nye asura sunni lahu arba'atu maratib la hala sun chugo nani bala sun chugo nani abese ka su chugo ya nani la ni ya dola kile ka kani chugo ya fula min kausa na be e ka kononto nasu ka tanna faraka chugo ya fula na ka ube ka tanna su ka tani kile na faraka chugo ya sabana ube ka tanna durunsu do ba ko don ko do ba ka ko katanna durusu makaru de me sogol islam gon temi ko makaru tala makaru te ibe se katanna durusu nin tella hala sabaya la hala nani na ka kununtu nasu katanna su katani kele nasu tile sabay mbe ka besu nin de la hala sabana munu ni la hala sabana fo ko nuya asuni baraje nyini ngania de hadisa tala de me ba sude baraji ñini ngani ani hadisa ni ciiden ko afdalu siyam bada ramadan shahrullah al muharram ibe muharram sundo kono ima bo kono donc don ko metile saba sumi fulani ka tile saba imbesu on nafa ye jumay nafa fula bala an nafa fulo na yasur mu'min dalila kalu tile saba sunna ni min tile saba yusukan ngani ka faraka tile saba wure sunni tila ayota iye aye muhar aye jomina tanna sunni tayya ayika kalu tile saba so fana wasaye tele afulana anafa doye munye sosole fule kalola nyina tigomi anni saudiya te yelila saudiya nunun bolo ani arabu jamana chama samiri teminen de kera kalo tile folo ya ulu bolo saudiya kajjatela ni arabu jamana chama samiri teminen de kera kalo tile folo ye ola uluka kononto ye dumasi tanna yetene saudiya nunun kajjatela kononto na ye dumasi tanna yetene me malika jatela ulu ye jate min be mali umbolo ulu ko dumasi teminen de kera kalo tile folo ye ola malika jatela tenende ye kononto na ye tarata ye tanna ye malika jatela tenen nata de kononto nay tarata itanay men ni mo mi tile sabe mbesu akera saudi aka jate yo yetanay so
akera malika jate yo yetanna isro ana fafula na fulenni ni tile sabaysu parce que ni tanna kera ewa tenende saudi aka jatela tenesu tanna sunna ga masu ni tanna kera tarata de tanna mali won jatela tarata funa su tile sabana tanna soro lawga masoro asoro lay bolo fulay mbe ni tankera saudi jate de kera tinya yetta isro mali de jate tinya yetta isro donc ninde munye nin kalo awa anafay munye anko asuni ciden fula yasu kala barkata musa yasu kala barkata Allah dina demeli ni minke jawo yayira muhammu mu'minin nyumande ni alaka dina na demena ikanka ni sonja kala barkata kal bato chaya musa ya asu kala barkata Allah ya ka dina min deme ciden fana yasu kala barkata Allah dina min de musa demeli minke firawna ka ciden nyake donc an fana ka ke ka ala barkada ala ye dina demeli min kɛ an y'o fɔ an ko mɔgɔ ciden ka dina sanna yɛlɛ mɔgɔ bɛ dimina n'a ye dɛ a b'i tɔɔrɔ de e tɛ mumini ye mumini bɛ nisɔndiya ni dina tiɲɛ demeli ye dɛ kɛlɛ a filanan nafa min b'a la Abi Qatada ta ka hadisa nana ko suila rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi asura qala yukaffiru sanata al-madiya arwahu muslim Abu Qatada ta ko ye ciden ɲininka ko jɔn mina tile tanna sunni nafa juman b'a la ciden ko san min tɛmɛna i la o junubu a b'o yafa san min tɛmɛna i la o junubu misa a b'o yafa donc a ka sunni nafa dɔ filɛ nin ye junubu yafa de dɔn donc an k'an jija an kɛ an cɛko kɛ o fana kɔnɔ mais ni asura min filɛ nin ye ko asura wajuli asura dɔn wajuli min filɛ nin ye ni dɔw b'a kɛ a bɛ fɛn ɲina tɛ diina kɔnɔ dɛ ka wajulu kelen bɔ ko asura wajuli o ye bidiya de ciden ma kɛ sɛba ma kɛ tabina ma kɛ tabina ma kɛ ka don kɛ wajuli donnen a ka siya ɲana ko asura wajuli bidiya dɔ lɛsiri t'a la diina kɔnɔ man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fahuwa raddu ou bien ko ka kale da i ɲana ou bien ka jabe da asura dɔn bidiya dɔ lɛsiri t'a la ou bien ko tawsiyata la ahli ka i ka denbaya la dumuni k'o fa k'o bɛ pese asura dɔn u bɛ ko suw bɛna asura su ko suw bɛna u ka sow kɔnɔ a ka dumuni ɲumanw tobi ka bila nin ye kurafatiw de ye nkalon de ye ninnu ye jiriw de ye ninnu ye dɛlɛ tɛ ninnu na dɛ ninnu ye bidiya tɛ se bɛ mɔgɔ min ye asuraw dɔn jɔn mina tan dɔn jɔn mina tan tɛw hadamaden ka yiriwali k'i denbaya ye ka dumuni ɲuman tobi o ka ɲi wagati bɛɛ dɛ mais k'a fɔ jɔn minnu tanna de bɛ kɛrɛkɛrɛ n'o ye k'i ka denbaya fa dumuni baw ka tobi bidiya dɔ lɛsiri t'a la hadisa minnu nana a bɛ mawudu a bɛ nkalondiralen ka da ciden kan sallallahu alaihi wa sallam bidiyaw dɔ b'a la fana siyaw bolo ko Husaini fagara asura don de fana Husaini fagara ciden mɔden al-Husaini ibn Ali a fagara asura don de minnu ye siya rafidaw olu y'o don mina dusu kasi don ye ani yɛrɛ bugo dɔn ka joli b'u yɛrɛ la ko Husaini fagali dusu kasi olu fana bɛ bidiya la u bɛ haramu la an ka silamɛya sariya ni masiba y'i sɔrɔ masiba in tɛ kunbɛn ko e kɛ dusu kasi don ye ko ne ka karisa sara nin don de n'a don sera n k'a kɛ dusu kasi don ye ka futunu a dɔn silamɛya sariya ma o yɔrɔ di an ma o tɛ diina kɔnɔ o tɛ sariya kɔnɔ siyaw b'a kɛ ka min kɛ u b'a kɛ ka haramu kɛ i bɛ ɲɔgɔn bugɔ ni jolibɔ min kɛ i bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ tɔɲɔ la u bɛ yɛrɛ tɔɲɔ ni haramu la jamakulu dɔ fana bɛ silama jahilu dɔ fana bɛ ani sɔnnamɔgɔ jahilu dɔ fana tant que ko siyaw ye anw juguw de ye siyaw fana bɛ nisɔngoya don min an fana k'o kɛ nisɔndiya don ye an ka dumuni tobi k'a di an ka denbaya ma ka firi ɲumanw tigɛla an ka nisɔndiya parce que an jugu de anw bɛ siyaw kɔ de tant que siyaw bɛ dusu kasi min na an fana ka nisɔndiya la e fana bɛ ka taa o la e bɛ nisɔndiya ni Husaini fagali de e fana man ka nisɔndiya ni Husaini fagali ye ko parce que siyaw nisɔngoyara n'a ye e de ni Husaini ka surun ka tɛmɛ siyaw kan
Husaini ya cidon more Ali ibn Abi Talib denkere no cidon ko le Hasan Husaini ma ako arjanna don ka fonnan ka nyema ya le Hasan Husaini de aryan don ka fonnan ka nyema ya ulu de kanani misbon jeri Husaini faqali metella de mana ko anka a domina nisongu ya donye o della mana me Husaini ko ni faqali masiba de yambe ma masiba de Husaini faqali yambe ma me della de mana anka domina nisongu ya donye donc ni ewan nunu nisongu na ye ku yere bugo ka ke fujunu donye islama fana kana ke nisongu ya donye iman kan nisongu ne Husaini faqali masiba de katamma amba kumbe kanyere sage kata ala dema ka fo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirna fi musibatina khayran minha wa aghlif lana khayran minha amba nyere sage kata umanu ode Husaini faqalila donc antum be nyon hakli jigi mununa nin kalo fana jomina tile tanaka kibariya law ko mu yankoriya ko wakati sera amba joya insha Allah an kalla da minye an ko deresu kono nambe fem min wakati la ambe mo hakili jigi ola nin kalo inna mo harami kalo de do amen bi ndumpo alaka jo anka do ambe kalo min kono ambe alaka la horma kalo ndo kono nin kalo alaye atiletanna sariya ya tiletanna ya fasamanci dama shirin yan kanu kata sun makalo yin kono kan kanu kata nin kalo tile kononto na tanna sunima anana bi hurrata ka hadisa kono ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdal siyam ba'da ramadan shahrullah al-muharram wa afdal salat بعد الفريدة صلاة الليل رواه مسلم أبو هريرة كوكو تشيدن كو سونا سومين كاني كتمي سومبكا كالو مي سون كاني كتمي سومبكا سونغالو كالو تمنين كوفي وي ألاك الله رما كالو إندي إني محرم أكو سلو فنالا فردا كوفي سلي من كاني نسلي بيسو في النافلة مسلم يا حديث يمبو حديث ورنا وان عائشة رضي الله عنها قالت كان يوم أسراء تصومه قريش في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه فلما فرد رمضان ترك يوم أسراء فمن صامه ومن تركه أخرجه البخاري ومسلم هذه سورين نمبا عائشة بلو أكون من يجوم من كلو من فلان محرم كلو تلتنا كوكونا شغان كو تنبا سمّا كجاهلية لا وچيدن ياسو تمام چيدن نانا مدينة فنا ياسو أيام هو نيامريا وكاسو متمام سنغلو فردايانا أو ميني جوم من تلتنا سوني أكيراسا أبورا واجب يلا ناكدي ميني باسو ناسو من دي باتوي ساني سنغلو كفردايا جوم ملا تلتنا سوني توني واجب دي تمامي أفردايا أكا واجب يا تيدي نيوتوي أكيرا مستحبوي فين كانوني ناكدي ميني باسو نامن دي باتوي نيني حديثة دوي حديث دون واني بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة ووجد اليهود صيام يوم أسرى فقال ما هذا يوم فقالوا هذا يوم أجيم أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه صامهم موسى سكرا فنحن نصومه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى منكم وصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه حديث أورين عن عبد الله بن عباس
ako tuma mi ciden nana madina aya soro yahudiyaw ben nin kalo tile tannan so ciden ko yahudiyaw na nin do mi fle ni naw basu abasu mun kama ko ambe nin do yisu ni domba de ala ye musa na ka mugo kisi nin do indela ka firawna na ka jama halaki ku to ji kono nin do indela musa